ala kana maa si gɛnfɛn kun i la walahi ala kana maa si gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a ko bɛna to hasidi fana ma sisan ɲɛngoya et puis il a juru in na fana et puis o y'a bali la ko n tɛna mobili fana san. I ɲɛ b'a la muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de ni cɔrɔla muso fana ma ɲɛ fana ma ɲɛ. muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲini kunna ka na n'a ye. E bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di? Oh mais i b'a na i kan k'i lɔ ka kuma mɔ fɛ pour que i yɛrɛ jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan donc n bɛ 30 000 de d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. An sɔgɔma kiribiti i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma kuma e tɛ ne laminɛ a b'a ni sɔgɔma mwɛra kiribiti mun de kɛlen. o don na ko min tɛmɛna i ni ne cɛ ne b'a la i diminen don o de kɔrɔ ne jo t'a la. non i jo y'a la fiyewu ne de jo t'a la fiyewu ne de ma n yɛrɛ dɔn fiyewu ne de ma n yɛrɛ dɔn et puis i ye kelen f'i yan man kɛnɛ bi fiyewu kuma nin fɔ tiɲɛna bi yan jankaro yɛrɛ de na tɛ fiyewu voilà k'a minɛ so la ka se sisan ma n kun ye ka n diminen fiyewu mura juguman b'a de na fiyewu n t'a fɛ ka n dabila kuma foyi la bi fiyewu. kiribiti i ka ɲini ka n faamuya n'i y'a ye n bɛ nin bana jiginna keleya de don ni e ni muso wɛrɛ jɔlen don ne t'a dɔn n bɛ sanfɛ ne t'a dɔn n bɛ duguma a bɛ mun kɛ n dusukun na n yɛrɛ de b'a dɔn kana jigin n na n jo t'a la n ye mun kɛ i ka yafa n ma i ye n faamuya. ah bon ça fait i y'a dɔn k'a fɔ k'i ye min kɛ k'a ma bɛn fiyewu. walayi ne jo t'a la. bon pourquoi i ye n contre sɔnna. n faamuya sa keleya. pourquoi non attends-moi pourquoi tu me manques un petit peu hein. hali turu suru la ne ye ka kuma i ye fɛ f'i ye k'i jama ne kula et puis n b'a fɛ k'i kana gosi na i ye gosi na hein ne m'a fɛ k'i kana wa a tɔgɔ di sunkurunin kɔ ka wa kumaɲɔgɔnya kɛla ye m'a f'i ye hein. ne ma taa sofiya fɛ juguman na ko ne taara ɲininkali dɔrɔn de la i y'a faamuya ne ma taa juguman na. i y'a ma ɲininkali kun kelen jumɛn de la a mun ye si ma. n'i y'a ye n b'o kɛ n b'i fɛ di. i ye n fɛ a fɔlen ko fɛ de kɛ tan a puis n'i ye mɔgɔninfin fɛ diɲɛ kɔnɔ a ye fɛn min fɛ i kan ka k'o fɛ o de fɛ fiyewu o de ye fɛ ye fiyewu voilà k'a fɔ k'i ye wulu fɛ a tɛ wulu ko kala fɛ est-ce que o ka ɲi n'i ko i ye mɔgɔ de fɛ a b'a kɛ fɛn fɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ i kan ka k'o de fɛ n'i ko i ne de y'a fɔ k'i ne de fɛ i m'a fɔ. e t'a dɔn fɛ ka jugu wa fɛ bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bila mɔgɔ la k'a sɔrɔ i se tɛ fɛ ka jugu dɛ. et puis encore kuma min da l'autre jour i m'a fɔ yan ko a puis i y'a fɛ k'a tɔgɔ di ne den de wolola hakɛ foyi t'a la. ala ne yɛrɛ kun b'o. ala wa kibaru ne b'a fɔ n bɛ kɔnɔ ta para. Fuseni Haidara. kiribiti ne bɛ kɔnɔ ta sa ni ne ye kɔnɔ ta e ala cɛ maloya tɛ yan maloya tɛ wa. ne ma ne ye kɔnɔ ta yan ne ko k'a fɔ ko kiribiti den de don sigida la ne bɛ yala cogo di sa sigida la ne bɛ se ka n kun kɔrɔta cogo di sa o ye kuma ye sa n dusu de bɔra o de y'a to n y'o fɔ. ali dusu b'a bɔ mais et puis kɔnɔ a ta han foyi t'a la a ta i b'a fɔ k'i ye kɔnɔ de ta ne fɛ a ta foyi t'a la an ye bɔ mun kɔnɔ yan lu ka bɔ an yɛrɛ ma fiyewu e ni ne de ye ani n kɔrɔ et puis ani luwanse kunta minnu fana ye yan olu fana de y'an ka yan n'o tɛ fan bɛɛ bon de ye yan den jɔ an ye jama de kɔ la den wolo dɔrɔn i y'a bila mais n tɛ dɔrɔn kɔni dɔn i b'a wele a lolo et puis ne tɔ tɛ wele a la yan et puis an jamu min y'an la yan o jamu tɛ da la fiyewu ko fila de denkɛ ye a ye wa ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ soit i yɛrɛ wa ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ
Ai muso wata wina din la moya. Iye mana ka su fola ki konta ye konta. E bolo bonka. Ali bien ma e dushuma da. Kan su da mun dina. E kila kuma na ne mi nyina ali. Ne ko. Ye nyina ka mun dina. E be Sofia fere yere de la. Ne mi nyina ka de la. E ba fere yere de la. Ah. On nya fait écouter. Nya fait puis nya fait sini. Voilà. A Sofia ba sabi sini kono koro aba sa sini bene sa. Aha, abri sa sini fana ne sa la zaradi. O kono to yi o tamaki ka limna fiu. Aha. Et puis nya fait ka marier ka lo bon kono ya. Akedi a media ba yi ya. Et puis bondo mi a hidlo o bon de kono la. Il est obligé la bi, sini a obligé kala. Aha. Afrika na problem tara Afrika. En fait c'est réel o. Hé, o kono to yi. Ah, et si c'est pour moi, faut te essayer là. Oui. Mais ni kuma na kana fanga kuma ka chane. Pourquoi? Ne ra kuma na fanga mina Lipton wuli ga jima ka Lipton wuli. Ka nyama ku kala ka bomon kala. Ne tna ke bli. E ma fuko muro bi la. Muro ki ta chain. Muro kan yi bladien kono here. Ya famo. Mais Sofia kana problem fait tara Afrika na. Ni Afrika na. Ni comme mborala iga la nyini de foi te voilà ya o kono toyi foi aha yanti favara ko foi te voilà et si c'est pour moi na ki dia to na ki dia ikala foi kenye ra to ife aha e tate dabara kuma ya ne ko ti ngona ki dia la fouille kene fe otoyi et puis yo nye sunguru ni wole ha warti mun flavo de muso wole ay fe ke ay je wusina to ya ay na duma ta funzo bakala mona ima ta yele mai ah sane kana ya dumni sori gona ite ta yele mai sengi iga taka bo mo ko le flo ibisa le atama d'abord kala mo ay no kala maganena ika ko no e ka maganena do tana mi na je ko mo suta fo ko check se ga maganena mona ima ta yele joy ma ila flo ikotoko ateni magana ate ifle ay ne wongi ga ma ateni afle ma lentira ni ni mi enyo chela ti bondala mona wala ka fola ti dro nga do fo ban ni joma ko ngaso ni mona ngaso no jo ya sora kono jo ki ikai koro de makabo ko ya sora kono ne siga ko tete pa ne kambe edema I sori kon ikotoko abulo kako isi ta yele mesa bon d'accord ikata yele me ana pour que mugo ni kumbe siga la fête comme efe ndinga na ebe na efe mugo ko negebe ela blia why iga ko negete mugo si de la amblengo iga taka bo andala awo et puis joy boya iga taka bo andala ya bon d'accord ikata bo andala ay no mra ni jay fio no mra ni jay fio ibo na ma téléphone mal fio voilà man mera nya fio wa ila boko na kanto inga ile shuma choke netita wa ila boko na yento ni pasa choke ntita ni mawa meleke ni mambulo ni mantela sime ka fuma kunya modere ne wa itiga se make ne ekara check se eki itiga se ne madoron billahi ni itiga sira ma ni te nimsa ika fuma tu ya mia eka tika ka se ne madoron dabara ya inta al efe ne be sire nyere ya efe ne be sire nyere ne te sire nyere ko Johnny tika se ma non busatia atonye busa so eka tika se ma efe ne be buse ka boya no malankole ma siri tigelen sunguruba tigelain ni ma enyongon jogo jugu ye wale ni muso mu fule ma wala nimsa dodo hey ni tada muso munu be tuko e ko ha ni bu fule ne te dande sorula u ma saka tugu mo ko sebala ma ko fo cheba la kolo e mari masa hey e ka magana ke o e fa o dura le bi bolo maganena ni tene do ibna don ka fo jeli ka to ko e mu e ba do masa ka sakora blali kembrani kusi sisa ay fola kunye ay fola kunye mo de kusi la ka so nka sisi ne gosi dorongo ne gosi ke ne jole fi ko magana
Ne gosi kɛ. A bɛ ne b'i fa sisan président y'a fɔ la sisan ko. An bɛ ɲɔgɔn faga. An bɛ ɲɔgɔn faga. I ni jɔn ɲɔgɔn faga. I ne bɛ ɲɔgɔn faga. I tɛ se foyi kɛla ne la. N'i tɛ se fɛn na e ka maga ne na dɔrɔn. A tɛ nin ye. I bɛ se dabara kuma de la sinon ne b'a la e tɛ se ka mɔgɔ e tɛ se ka maga ne na. O cɛ kisɛ tɛ. A tɛ nin ye. I kɛra kɔrɔba ko. Magana kɛ. E fɛ mun de don? E fɛ ne bɛ siri e ɲɛ de ya? Ne ye jamalen de ne ta ka jigin ne. Non ne b'i bonya ci. Jɔ. I y'a faamu ne tɛ siri ɲɛ. N kɔrɔba na ɛdina tɛrɛ n'ala k'i sɔn. I bɔ ne dara sa. N kɔrɔ di na tɛrɛ ya. N kɔrɔba na lolo. Non. Ala tu mɔriya. I fana tu. I mɔriya. Ni tape la a fɔ ko n tu encore. A fɔ ko n tu encore. I fana tu encore. N kɔrɔba na n b'a fɔ a ɲɛna. A b'a na tɛrɛ n t'a fɔ a ɲɛna bi. Voilà, il est le flan ni mi ya bari ya alo de fola. Muso bakɔrɔ ta kɛnɛ na fiyewu. Allahu akbar. Mɛlɛkɛ. Non. Ni bra ni kusi sisan, ni fa sisan. Non. E ye moyi ma k'a bɛ la, ko a bɛra mo fa la, a bɛra mo fa. K'a sɔrɔ n mara ɲari de fa. I dan ka di. Il était de là parce que ne de y'i kɛmbu la. N b'a kɛmbu i k'a fɔ ma ko ye mɔden de wɔtɔ filɛ. Et puis il y a une ko tu es foyer. Ne bra tu ai va ko muso ila ko madi. Ai ne ke bikandi. Ka fɔ ko tu es foyer, n b'a kɛ n jɛ foyer dɔrɔn i da yanga kunna ka fɔ ko to kɛla. Natation yɛrɛ bra wuli. Oh Mari Massa. A Fuseni Haidara. Aba ko ne ni ke. Atuya. Ne a bien mun de fa ye so ko ni muso ye ɲɔna muso et puis ne de sungure ɲɔna e ka le loya sisan e ka mun de kɛla ko et puis ano ata bɔ d'abord ne de sungure ɲɔna muso ka doya e ka mun de bɔ la ne bɛ ko si ayi na ta fara ko de kɛlɛ tigɛ de so de kɔrɔ yan ayi de do fɔlɔ yan ne la ko to la ni mo ye kɛlɛ ka gida da i ma ta gida da la de ne bɛ fa lo la et puis a bɛ wa kusu fu kɛ la ni la ko ta la ina bana bi a fɔ a yala minɛn cɛ e boya ha a bɛ k'a ka minɛn cɛ e lu bila yan ni k'a ye k'a fɔ ko suguru ye kana don yan don o a ye bɛɛ siya la yan ina bana fɔ a yan ko dala so wari ko a ye bɛɛ yan bila loyer cɛ fara muso kan fɛn fɛn yan a ye bɛɛ sɔrɔ a bɛ quitter ici n t'a fɛ ka muso in ɲɛna bi fiyewu n t'a fɛ tafetigi yɛrɛ ɲɛna bi fiyewu san pere de wolonwula n kɔrɔ ye na tɛrɛ yan. I ka du kɔnɔna yɛrɛ kɛ i b'a fɔ suraka du wa fan bɛɛ fɛ. Jelika tɛ yan. E ka adamaden i b'a fɔ wulukɔnɔ balalen b'i sen na su ni tile b'i sen kan yɔ. A barika Ala ye. Kiribiti yo a kɛra cogo di ni mo te mo ya mi yɛrɛ bɔ so ni ala ki ne bɛ ko di fa e bi luti ka ko de da luti la ko de ka de do ni ma bi ka ji ta
ɲɛnɛmaya ko ma kɛ adamadenw ma kiribiti i tɛ bɔn ka kiribiti ne tɛ ko la de i ɲa de ma ɲi kiribiti e bɛna ne bonya kuma jumɛn ni sara waati min i bɛ n bonya o waati o tɛ e bɛna ne bonya kuma jumɛn kiribiti n su tɛ sa wa ne de kan k'a f'i ye k'a fɔ i de kan ka mɔ waati jumɛn na fiyewu ne de kan k'o fɔ i de fiyewu k'a fɔ i de kan ka mɔ waati min na e kiribiti i t'i miiri voilà ne ye nin kuma baden bɛɛ kɛ i sigilen ɲɛ bɛ na e de kan ka ne bere minɛ ka na nka e b'i sigi k'i kɛ cari fo ne ka tagama ka na don e sigilen kɔnɔ e kiribiti n'i ma ne bonya ne bɛ n yɛrɛ bonya ha n kɔrɔ n tɛ kelen f'i ye ha a kuma sugu jumɛn cɛ i ye de ala cɛ i ye k'i i musonin i ye ko a i ye k'o pɔnpi so kɔnɔna na k'o bila ne na so nin kɔnɔ yan han i muso yɛrɛ manamanaka fɔla ne ye yan han mɔgɔ si tɛ ne kɔ voilà n'i ka kuma dɔ ma muso da a n'a cɛ de kuma ne ha muso ka kuma dɔ fɔ kɛmɛkɔrɔ dɔ ma walahi a kɛ de k'a miiriya dɔ kunkolo ma ne muso voilà jelikɛ ne jɔ sɔgɔmada la k'a fɔ ko ne baara bali ko n tɛ ko la so nin kɔnɔ yan ko et puis ko suguruba t'a la a b'o de fɔ la k'a ye lomini tobili a ko n'o digi n kɔnɔ est ce que a kan k'o fɔ ma et puis a yɔrɔ ko n sulari voilà ko ne ye nkɔsiya ko impoli a y'o bɛ fɔ ne ma yan ko n ɲarini a y'o bɛ fɔ yan han est ce que a kan k'o fɔ ma alhamdulilayi arabi et puis fo jelikɛ fɔ ko et puis ko l'hippopotame et puis ko kayima han f'a fɔra ko zirafu ko ne zirafu alhamdulilayi kiribiti cɔ ne tun bɛ ka don min ma kɔnɔ o de ye nin ye walahi a jo b'i la kiribiti ka a jo b'i bi la a jo b'i sini la kiribiti ala ka nin jɛ yɛlɛ fiyewu a jo b'i la kiribiti don min na ne bɛ bɔ tunga fɛ ka na tiɲɛ don ne kɔnɔ ni bana jugu nana nka ne bɛ bɔ tunga fɛ don min ka na ne ye mun fɔ e kiribiti n dakuruɲɛ fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye kiribiti i k'i hakili to jeli ka na i ka jeli ka mara n ko ne tɛ se ka jeli ka mara komi il faut sabu ne ɲɛ tɛ ko la nka ni e ma se k'o mara walahi hali n'a y'i golo da lɛfɛ kan a jo b'i la kiribiti a k'i golo da lɛfɛ kan i jɔ fɔlɔ a fɔlen k'a fɔ ko éducation de jelikɛ i ma foyi d'a ma cɛ bɔ n dala sa cɛ kɔrɔ ne ye éducation d'a ma a bɛ kɛ tan moi et puis moi ne ka éducation jelikɛ la yan fo siyɛ 70 voilà j'ai appris éducation pour le donner fo siyɛ 70 kiribiti voilà il a refusé voilà a tɛ mun la kuma de mɛnna n'a tɛ mɔgɔ ka kuma voilà mɛn et puis yɛlɛ fana ye min fɔ a ye so nin kɔnɔ i b'a lɔ la walahi sumala n kɔrɔ n tɛ kelen f'i ye ne bɛ min fɔ a ye so kɔnɔ kɔrɔ sabali sa i bɛ muso ye ka kuma dɔ fɔ la a cɛ dɔ kɛ ma ou bien ka kuma dɔ fɔ la a cɛ teri ma walahi hali kɛ kuma na bɔ kɔnɔna de la san pɛrɛden 7 hali kɛ kuma sɔgɔna de la jelikɛ yɛrɛ bɛ mais ni min mina la balimaya la k'a fɔ ko i ne de sinji kelen min na ni min mina la balimaya ma k'a fɔ ko musokɔrɔ de y'an bila ɲɔgɔn na n kɔrɔ jelikɛ yɛrɛ bɛ min ba ye badenya ye ala ta le n ta tɛ ile ta tɛ badenya ye ala ta de ni min badenya ma walahi ni min badenya ma i muso k'a fɔ ko ne ka bɔ n kɔnɔ bila yan nabila ko n sigilen tɛ nin i ma tɛmɛ a la n t'a sigilen n yɛlɛ ko a sigilen tɛ nin jelikɛ nabila ko n sigilen kafiri a sigilen tɛ nin ici bɛni ici kuma non a bɛ k'i ɲɛna bi ici bɛni kɛ ici sa jelika i m'a ye a ye ka tigɛ sɔrɔ jelika a siri a kulo in na jelika jelika a barika ala ye a barika ala ye ne tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ nin kan a t'a bɔ d'abord a bɔ théâtre ma théâtre mais pénétrer ici pourquoi tu m'as pénétré hein n kɔrɔ i ma ye n tɛ si dan tɛ nin jeli ka jama ne fiyewu wayi lala a ta mɔ da sila yɛrɛ ye n kɔrɔ i salamu aleykum jeli ka silen filɛ i yɛrɛ silen filɛ ala na badenya da i b'a ye ala barabaliya la don min na o don a k'a sɔrɔ mɛlɛkɛ 77 de ala la bila rɔ a bɔra mɛlɛkɛ 77 la si
an ku di Mamadu kisi ni nema yaka sallallahu alaihi wasallam abrala kira de wule kasi ya ko fe ka fo kira ko baleya ku ka baleya da ko mu ba jukren ke bariya la akunyi tanti la Ibrahim badiye ka bo ala bolo fembe di fe ile ne de badeni Ibrahim ka ntese ki ye fieu et puis kafiri bolo na bolo ge e tele wusule chentela ma bolo ta mala ki to bolo te wala bla ki fa bana mala kula nto fe ni ye muso ka kore ka ku bole ha a ku bole atesi yoro kele bi e ay tankadi na so kono ye muni kira e fana nyini ka faraka obra ki ay temporiser ay hakili sila tiote ala ambe kelema yala et puis ntarika do yi ha futeni haidara asile Espagne wati na a demuso do yi tefiu ko pintu melaka ndi review simo sankura ida review ira sirfiden kan ha ebe ala horeya afala horeya voilà ni kame ko shirifi ika damele fo voilà o demuso do yi ya nyo demuso ta nyo lo dima ya kila filana ya ala sabo isako ni ala kiso tel filana be awor ko to ma fiu fuseni yere ala mode tefiu ba demuso dima fi sabili o ko to yi kiribiti ni diaranye voilà apenamma ala kadiambe yani ka odine mo shirifu denka ine ma kanga shirifu barga nyini nga yani ko odine ma ere kuntota e kuota sabu e buka fon na musula ne kuota ole kuminye sabu ne nyata kula ni fiento ko kabe muso flana nta ko nogonte nere muso ni kele mi mene bulu ne bo nyin shiso kono shu ani kiribiti depuis ne bora tunga fe kana sen ka tudu ngono ya ni ne afu ne ni jeni kan ka shili che depuis ne nadu ane ba ke be flana ne ma wala o be laban mana alaba kiraba kuru place kuru se kalilu gasu kalilu liberté fusen haidara melake non kro muso abra ki kono muso do le fendo c'est ça la kala labo yo jire tala ko ke ko kora mo ki kono fe aywa ko anga ne nyako joro anga muso flana wonto ni la muso ko otoyi ni la muso ko otoyi fe voilà muso ya ki dia media ni edima a media te pra aija te pra ne bra dia fe we bra nye e jire ka contribution de kene kama bra nye no ana bari ya bra chene tepe ate wele kum fasa wala kunte do re ha ala so gisa bus namso na to de tele na la ki so fe kiribiti fera ka ye bone fera ka je ha be wole ke sini be ay boto Espagne na to de ide na me fol kala no kuma chama ni getena ka mona ngwa ibe diga mo do ta ni ka ja figi yala ni bi ka ja figi yala ni bi ka duchi yala ika kunta ka bon kuna yame ni ebe so o daba ni alaw ni ebe so daba ni alaw ni ebe ete cheka na yala ni ay do na fa ni ta e puis ni jere ga kela ni mi muso e puis ni muso la e puis ni ka kele na de kele o le do so ya che sa che Sati. Ika joli ma folo. kiribiti Ngora ila bola. kiribiti kiribiti Ngora ila bola. eka boita Ika joli ma folo. achea Amba che. No, I know, didika no. E puis ale le kene muso de fi. wangala de mola mulu Mayra matnene. Ila yensi ga nyigoti. kiribiti Ila. Ibe so nafiki ala me ebe chega na yala. kiribiti Ira ta furu ka kika. kiribiti ni emuso Ma chama ni getinare. Ne sa abe kan wele ko sebele ma min de lawo. Ne ta iti da bola. Yoro ma kumi fe fola de. Ya me. kiribiti ikepeu idusu na suma bidete idusu suma bidete Ngora mai ko kiribiti ni besanwe ni besan Ivram ni besan wallahi Voilà. sabu ne fembe fo Il faut qu'il y ne ku ya to ne tala ni muteke didika sunguruba de te fi. Sunguruba de ndona ka kela ko o sunguruba la barare. Iba muso la ka kela c'est le vrai sunguruba. ne de la ka fo ya honne kalendo jelika na mu fo ne ma fa ado ko san fini ne ko la nyaka sale abeta bi ama boyere ne sekania e be chien fo Iti bonala. Didika kan ni na sa yole ka mbala. ne be mu fo Didika bra fo ko na fi ki le fra na fi ka mu ni go lo atite. E bi ni bra fo mo flana di ma. Bro.
et puis ye dugo kɛlɛ ala fɛ ha ala ne yɛrɛ ka ɲɛko ye jɔrɔ minɛ la kiribiti ni ne ɲɛ yɛlɛla diɲɛ ma don o don filanan tɛ hali ne bɛ naaninan ta ani yɛlɛ don o don bon i ɲɛ yɛlɛbali ko i kan ka sɔsɔ yan k'a fɔ k'i tɛ filanan ko la i m'o fɔ yan ne y'o fɔ bon i suma ala o y'a ɲini ala fɛ ni badenya cɛ de ye ni ala ka badenya na ni tiɲɛ de fɛ ala ka